anga foli ba la mebagaw bela jeleni ka fawena ni Malikura kene sigileni ka bo be wasoba konna na studio worona aywa bi alamsa dunya ina December kalo kle bunga ani kele samba fla ani mugani sabala anga kuna foni kuma ba olumna talike nindeka Mali ko kanko kotigi Abdoulaye Diop ale wele bla Algérie ka la sigide ma Bamako ka Mali furuba fanga ka nisongo ya dowla se amaka kenya ni Algérie jamana ka waleya dɔw ye minnu tɛ ŋunafan kow ye ka ɲɛsin u ma an bɛna an ka laselikɛla ka sɛgɛsɛgɛliw lamɛn a kan awa ka far'o kan an ye wele bila fɛn min ye politiki dɔnbagalajɛ dɔ ye u kana ka sɛgɛsɛgɛli kɛ an bɛna ɲininkali tɛŋunen kɛ o fana na yaasa ka se ka faamuyali di mɔgɔw ma a koɲɛw kan o tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ fɛn min ye Mali sɔrɔdasiw ye faamaw ye k'olu ye lamagaba don Gati Lumo ka taa Yuwaru mara la Mali cɛmancɛ fanfɛlaw la dansagokɛlaw la awa a koɲa a kɛra cogoya jumɛn na an ka laselikɛla min bɛ yen nɔ ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye a kan san 16 kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Sekonija Fakoli ye n'ale ye artiste ba ye parafina kilibiyan fanfɛla kɔnɔna la a seginna ka taa Burkina Faso kaw fɛ yen a bɛna ka kɛnɛ sigi yen nɔ san 16 kɔfɛ awa mun de y'olu waloya mun b'o ko kɔnɔ an ka lasigiden min bɛ Bobo Dioulasso ale fana bɛna walawalali kɛ an ye o kan ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan Mali jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan ka tɛntɛn aw ye sisan an ka ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan. Halisa an bɛ foli ani tanuni lase aw ma ka fɔ aw ɲɛna a b'an ka Malikura jɛmukan kɔnɔna de la ni waati in na ka bɔ studio wɔɔrɔnan kɔnɔna la VOA soba la Washington DC aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na ka tɛmɛ ne kunnafoni ye Mali kɔkan ko kotigi Abdoulaye Diop ale ye laseli kɛ kunungo k'a fɔ ko a ye bataki bila ka wele bila Algérikaw ka lasigiden ma Bamako awa ko ka da dɔ yira a la na o ye a ka jamana ye i da don ko dɔw la minnu ma kɛ Mali gouvernement kan ŋunafan ko ye ne u mankan tɛ k'a kɛ awa mun de bɔra a ko kɔnɔ Mariam Kuyate n'ale y'an ka laselikɛla ye ka bɔ Bamako ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Abdoulaye Diop ministri min bɛ Mali ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔ ale kɔni kɛlen kɔ ka wele bila kunu Algérie lasigiden ma min bɛ Mali kɔnɔ a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a y'a yirala k'a fɔ ko Algérie jamana bɛ ka waleya ni kɛwale dɔw kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma ko Mali faamaw kɔni fɛla tɛ ni waleya ninnu ye ko sabula kabini nin dɔgɔkun daminɛ na ko Algérie faamaw bɛ ka wele bila maaw ma maa minnu bɛ ka ɲini ka dankari furancɛlatɛmɛ fanga na ani kulu marifatigi minnu y'u borona bila bɛnkan sɛbɛn na ni bi olu ni banbagaci maaw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo Mali kɛlɛli kama ko nin ye waleyaw ye min bɛ se ka fiɲɛba don Mali ani Algérie ka jɛɲɔgɔnya ani bolodiɲɔgɔnya okumu kɔnɔ o siratigɛ la a ko a bɛ kangali gɛlɛn da Mali Algérie lasigiden ye a ka o lase a ka jamana faamaw ma teriya sira ani baraɲɔgɔnya min bɛ nin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka o siraw taama ko nka min ye ka to ka wele bila maaw ma Mali faamaw ni minnu tɛ ɲɔgɔn kan fɔ Mali kunkanko la ko o kɔni tɛna jɛ ni o waleyaw ye ministre Abdoulaye Diop ale ka fɔ la ni laselikɛla fɛ kunu u ka kunnafoni di sɛbɛn kɔnɔ Mariam Kuyate ka laseli do ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ayiwa an y'a fɔ aw ɲɛna sa jɛmukan daminɛ na k'a fɔ yaasa ka se ka faamuyaliba sɔrɔ a koɲa kan an ye wele bila fɛn min ye géopolitique n'a a bɛ bamanankan na o ye politiki siraw ye gun kan ayiwa o ɲɛnabɔbagaw dɔnbagalajɛ dɔ ma ayiwa a b'an bolo nɛgɛ kan a tɔgɔ ko Isa Jawara an bɛna ɲininkali tɛngun tɛmɛ a la Jawara ni tulo b'an na an ka foli b'i ye. N ka foli b'aw ye Voix de l'Amérique. Ayiwa aw lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo. A diyara n ye ayiwa an ka laselikɛla bɔra sisan ka kuma Algérie ani Mali cɛmancɛla kan min kɛra kunungo ne Mali kɔkan ko kotigi Abdoulaye Diop ale ye wele bila Algérie lasigiden ma min bɛ Bamako ka na n'a ye ka kangari gɛlɛn gosi a ye awa Algérie ni Mali olu ka sigiɲɔgɔnya ani u jɛra ka baara minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tɛmɛ ka kɔrɔ n'olu lajɛra e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ ka da nin ko ninnu kan hakilina jumɛn b'i la kan. Bon n bɛ se ka min fɔ Algérie ni Mali ka jɛ de bi ye ka daminɛ a bɛ fɔ waati min na k'u bɛɛ ka décolonisation
nga fonyon ko mbembi ni krankera no solendo malion doka bambarachiala ka da mali konfen fanfe au fonyon ko depuis akadamne ka bo min kira modibo klela kata min kira musa klela non bangana ni accord Tamaraset no siena ni bolono blalala 1991 kanani Parc national 92 ni Flamme de Paix ni bela jele faut qu'on a si accord de Musitala kan ni abura accord de Ouagala kanani ni besena sisa abela jele siri kira Algérie donc abekira le nyana abela jele copie de Algérie bolo ngani watita dan frabe ani folotache sablani accord nunu ni benga 7 nu fanfa tunkelendo abet nkelen mafat mbedani benkane ni kumankai ngani watina ambaye bambarachu tu tegema dalendo dugu mina kuran fanfa no tunkelen na fuga dugu baye krenkrenya kidal mali armée sina ko surani fangadi ama surani foka ben donc ni o surani fangai abe ko chama de yelema oni nyonche ina forme par exemple jawara ko sako abe ko chama yelema oni nyonche abe se kana ni mu yelema lié Algérie ani Mali ni nyonche la kilal minali kuny rebulu krenkrenya la nyambe mina ni benkaswe mitunda be fon mako accord d'Alger a lawale ali benake baray sablani accord d'Alger tunkira swabuye ka kidali takadi malema otumseka kocha mano ya meni akira ko marfa mangade kira swabuye ka kidala sige malema nyata la malibi isigi 7 kuna chugo mena akanga ola malemi Algérie de ka sigi ka kumatune okukono je anyoye nimbe bekita fo ka data malika fo krenkrenyala ntun sonebe ka ni accord signé sabla wati la netumbeta wantu nya signé ntun tegeno blala kan ka hakimada kan digi sembe ka ken ninde ni nata mafa fo ka ke akira chuwerela otumala nega la ninye miye al ne benka 7 comme article de 7D de Baïra Kavugo, Abiseka Yelama, Abiseka Falikrai. Donc, Negala Nié, Mitum Folendo comme Yorachama Minanakaba, Yorachama Bolo, Flaga Bobolola Kaba, Ka libéré, Anga Segi, Ka Oyoro no, Anga do Treme, Minutumba Kono Nebulu, Yelama Minubiseka Yala, Accord Tremelko Kuma Biseka Yala, Inafo, Ni Benka Sebe, Accordé à Dablalis, Kafoka, Fokanga Fra, Anga Krawere Labe. Ou bien ka ketugune ko accord yere ticket blé mais coopération ka ke Mali ni Algérie nyonche Algérie ka se minute ni bambarachu abise ko la forme ya chugodina ay repse ko wole chugomi obisika ke ni Mali ka nyamaria donc ne bolo kan ko ka ben roya a ketugo ya kacha abi depa jamna fla no mara benimi aywa ñiningali tomi ye yoro mi Algérie tunye ko chamanke ere ya kumbara saka fo femi ben kan sebeni o lawale ali ya yi Mali famaw ulu tun bena kan ani kele kume munu ni ɲɔgɔn cɛla la ulu bɛ kun donna la ka tɛgɛnɔ bila kɛ ala a sera yɔrɔ jana bon a ka ni yɛlɛma in sisan ka girin ka wuli k'i jɔ k'a fɔ sisan a bɛ kuma dɔw fɔ minnu tɛ ka kɛ Mali jamana mɔgɔw ka hunafani ko ye e yɛrɛ bolo sa kɔlɔlɔ jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ o la o taabolo la kolo min bɛ se ka na o la o de ye ka ku gɛlɛya nati jamana fila ɲɔgɔn cɛ n tun bɛ ka o de ɲɛfɔ ta sabula n y'a ye Abdoulaye Diop min ye Mali diplomasi ɲɛmɔgɔ ye n'a ye Algérie ambassadeur wele ta an b'a fɔ ma diplomasi kunda k'a fɔ ko nin ye étape fɔlɔ de c'est-à-dire nin ye sira fɔlɔ talen ni a ko ma dabila a bɛ na ni mun ye a bɛ na ni min ye ambassadeur d'Algérie a bɛ se ka gɛn ka bɔ Mali dugukolo la ni fɛn ma bɔ o la o kɔfɛ a bɛ na ni min ye an b'a fɔ min ma ko rupture diplomatique c'est-à-dire ko jamana fila u tɛna kuma ɲɔgɔnya de façon officielle kɛnɛkanko la donc a bɛ se ka na ni gɛlɛya ninnu ye donc nin y'a gɛlɛya kun fɔlɔ de daminɛnen ye tan nka ni gɛlɛya kun fɔlɔ le ne ye ka ambassadeur wele k'a fɔ a ye k'a fɔ nin ma bɛn ma segin ka taa ci fɔ i ka ɲɛma ye nin ye min ye nin b'a jira ko Mali b'a fɛ ani Algérie ka sigi ka kuma a ko in na de kosɛbɛ nin ye min faamu o de ye sinon Mali tun bɛ se ka ni étape fɔlɔ k'i pan kunna ka si ka ambassadeur d'Algérie k'a fɔ a ye dɔrɔn bɔn k'i bɛ ka minɛnw ta ka taa waati min na aw ni maa ninnu bɛ ɲɔgɔn ye dabila sabula o de tɛ ka bɛn Mali ma n'a ye ɲɔgɔn ye dabila waati min na o tuma na aw bɛ sigi ka na nka n'i ye Mali weleli kɛ ka kangarimada kɛ o b'a jira k'a fɔ ko halisa sigi k'a fɔ Mali ni Algérie o de bɛ tabali kan o faamuyara ka segin ka na halisa kɔfɛ e yɛrɛ bolo sisan
sira jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la solution jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la min bɛ se ka kɛ jamana fila ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka ŋunanfan ye sabula jamana sigiɲɔgɔnmaw de don jamana sigiɲɔgɔnmaw de don fɛn dɔw bɛ yen nɔ a bɛ se ka kɛ sisan n'a kɛra a mana to ka waleya a tɛna kɛ ko ɲɛnama a bɛ kɛ kɔlɔlɔ gɛlɛnw bɛ ka mun de bɛ se ka kɛ sisan nɔgɔnin na sisan yaasa ka se ka nin ko ɲɛɲini ka attention jigin e yɛrɛ bolo. Min bɛ se ka kɛ sisan nin waati in na o ye a bɛ fɔ min ma ko geste d'apaisement sabula Mali de ye protestation kɛ k'a fɔ ko dɔ ma da la donc sisan o ko ma bɛn o ci bilala ka taa di Algérie la mɔgɔw de ma maintenant olu kan ka min kɛ sisan ne bolo u bɛ se ka fɛn fila bɛ u bɛ se ka min kɛ fo saba a fɔlɔ ye jumɛn ye u bɛ se ka communiqué publier pour que ka hakilasigi di Mali ma k'a fɔ ko ayi nin ma kɛ nin de kama donc Algérie gouvernement bɛ se ka communiqué officiel publier min bɛ se ka kɛ sababu ye ka Mali dusu da dɔɔnin walima a bɛ se ka geste wɛrɛ poser i n'a fɔ ka ɲɛsin banbagaci ninnu dɔw ma k'a f'u ye ko bon nin waati na Algérie n'u ka ɲɔgɔn ye a sɔnsɔrɔlen don fɔlɔ o fana a bɛ f'o ma ko geste d'apaisement bon a sabanan bɛ se ka kɛ min ye o ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ siraw bɛ yen min tɛ lawaleya a tout cas mɔgɔ ti bɔ min kala o ye ka ɲɔgɔn wele i n'a fɔ renseignement fila ni ɲɔgɔn cɛ Mali renseignement ɲɛmɔgɔ ani Algérie taw bɛ se ka ɲɔgɔn wele i n'a fɔ ministre bɛ se ka ɲɔgɔn wele a bɛ se ka kɛ coup de fil fɛ wa a bɛ se ka o kɔfɛ u b'a ladɔnniya ni tweet ni message dama ye k'a fɔ ko jamana fila kumana ɲɔgɔn ye o fɔ ko ye jumɛn ye o ye pour que jamana kɔnɔden ninnu fan fila bɛɛ lajɛlen na bɛɛ ka se k'i dusu ma da ka tugu ɲɛmɔgɔ fana kɔ et puis u ka ɲɛmɔgɔ faamu ne bolo nin waleya saba de bɛ se ka kɛ sisan pour que ka ko in calmer nka ko in bɛ laban ni min ye a bɛ kuncɛ ni min ye ɲɛ bɛ min natɔ la fo ni Mali ni Algérie ka sigi ka kuma Mali ni Algérie ka sigi ka kuma min bɛ Mali fɛ Mali b'o fɔ min bɛ Algérie fɛ Algérie b'o fɔ ka to a ka minɛ kɔnɔ la ka dɔn ka fɔ ale waleya de k'i da don Mali kɔnɔ ko kuma la sabula ko a ka sigi ani min bɛ sigi la n'o ye Mali ye ko du kɔnɔdenw tun fɔlen don ɲɔgɔn kɔ sisan ni dutigi Mali dutigi b'a fɛ ko ka kɛ cogo min na donc a tɛ taa min kɔ kɛlɛbana ale tɛ se k'i pan ko kunna ka tɛmɛ kɛlɛtigi yɛrɛ kan. D'accord. Donc ne bolo ni fo Mali ni Algérie u ka sigi ka kuma ko in na. Ayiwa e yɛrɛ bolo ayiwa bɛɛ n'a kun cɛ fo sigi ka kuma de kɛ a ka koɲɛw la awa an ka foli b'i ye Jawara nin ka sɛgɛsɛgɛli ninnu na awa sisan ka tɛmɛ n'an ka kunnafoni ye yaasa ka jamana kɔnɔnadenw ni u bolo yaasa ka se ka lakana sabati Mopti fanfɛ bolow fɛ ka taa jamana camancɛ fanfɛla la ayiwa a yirala k'a fɔ ko Mali faamaw ye wulikajɔba kɛ ka lamaga don fɛn min ye dansagokɛlaw ye dugu dɔ la n'a tɔgɔ ko Gati Lumu n'a bɛ ka taa Tɛnɛngu mara la ka taa Mopti fanfɛ bolow fɛ an ka laselilikɛla Gurdo Bokum ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan faama ninnu u ye opération in kɛ cogoya minnu na an ka lamɛn. Yaasa ka jamana kɔnɔdenw ni u bolola fɛnw lakana jamana fan bɛɛ jamana finitigiw ka wulikajɔ sera Gati Lumu tɛnɛndon décembre kalo tile 18 i n'a fɔ jamana finitigi kuntigi ka laseli sɛbɛn bɛ a ɲɛfɔ an ye cogo min na wulikajɔ min senfɛ maajugu 11 bɔnɛna u ni na mobili 1 moto 12 maramafɛnw ani u ka nɛgɛjuru a bɛ fɔ min ma ko taliki waliki nin bɛɛ lajɛlen kɛra minɛfɛn ye nin waleya in de kɛra sababu ye Gati Lumukaw y'u sigiyɔrɔ bila ka taa u sonla do fan wɛrɛw fɛ i n'a fɔ Yiwaru Ɲɔnɔ ani fan wɛrɛw la olu ka fɔ la wulikajɔ in kɛra sababu ye ka maa 24 de bɔnɛ u ni na u siran kojugu an fɛ nɔ Yiwaru kɔnɔ minnu sera yan u ma sɔn k'u kumakan ani u bugunatigɛ di anw ma wa k'a jira k'a fɔ fana miniti 30 finitigilakaw ka wulikajɔ kɔfɛ jadiwale kɛbaw ye kɛnɛ lasɔrɔ ni dantigɛli gɛlɛmanw ye k'a jira k'a fɔ maa min taara nin waleya in kɔsɔ fɛn t'i ye Gati Lumu hakilina jigina kilo 45 o de bɛ Yiwaru ni Gati Lumu ni ɲɔgɔn cɛ Yiwaru mara yɛrɛmarakafo ɲɛmɔgɔyaso dɔ de don ni o ye Farimake ye na sira wɛrɛ fɛ o hukumu kelen in kɔnɔna na min ye dogo ye Yiwaru yɛrɛmarakafo ni atara ɲafunke mara la ni o dɔgɔdonyaw kun ye bi alamisadonya ye Yiwaru jagokɛla minnu kun tan bɛ duwajɔ la u lakɔsegira ka na ka sababuya kɛ siran ye u ye min sɔrɔ u ɲɛ kɛnɛ kan o dugu kɔfɔlenw na ni o ye dugubila ye kama sɔrɔ nin yɔrɔ fila bɛɛ lajɛrɛlen kun ye jadiwale kɛbaw dagayɔrɔ ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Mopti mara la Gurdo Bokum ka laseli do.
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. halisa ka foli tanu ni la san lamɛbagaw ma ka fɔ nin y'an doni an ka jɛmukan ta ko filanan waati filanan kɔnɔna na awa ka fɔ aw bɛ malikɔrɔ jɛmukan de kɔnɔna la ka lamɛn ka bɔ studio wɔɔrɔnan na Washington DC awa ka an bɛ sɔrɔ nin waati na kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye radio Paris 5 Antonia mara la wa ni minnu fana bɛ fɛ ka sɔrɔ an na bɔlɔlɔ siraw fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ sira ba kan n'o ye www.bambara.com an b'an ka page kan nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la live la Facebook, YouTube ani Instagram kan ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ ko kabini tile damadɔ ye nin ye Mali funɛnkɛnu olu ka lajɛba kɛnɛ sigilen bɛ Bamakɔ yen nɔ ayiwa sifinw u kan ka bɔra Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ani u bɔra jamana fɛnɛ kɔ kan ka na Mali kɔnɔ ka na u ka haminaw hakilijagabɔ kɛ olu kan Mohamed Daɲogo ale tun b'a kɛnɛ kan an ka laselikanw lamɛn a la. Mali sifinakaw ka lajɛrɛ belebele min n'ale daminɛna bɛ wagati bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o baara kuncɛw olu de sera a daminɛna bi Centre international de conférence de Bamako la Modibo Traoré n'ale Mopti sifinakaw olu ka kulu o ɲamaba ye nin kɛnɛ in kan gɛlɛya min b'u kan ani o haminako ye mun ye a bɛna o de fɔ nin kɛnɛ in kan an k'a lamɛn. Mopti centrelen don ji de fɛn caman bɛ yen Mopti sigilen don fɛn naani de kan n'o ye baganmara n'o ye mɔni ye n'o ye sɛnɛ ye n'o ye jago ye o fɛn naani tant que n'o tɛ balo Mopti tɛ yen vraiment an bɛ fɛ o fɛn naani ka segin Mopti mun b'a to Mopti ka denw yɛrɛ bɛ se ka lafiya. Ni Moptikaw ka laɲini ye u ka jagoko an'u ka sɔrɔko ka don ba la mun kɔni ye Gawukaw ye olu kɔni haminako ye mun ye o de ye bamanciya wale mun a n'a bɛ Gawo kɔnɔna la bi ani sifinakaw olu ka barantanya ani a kɔlɔlɔ Mahfuz Mayiga ale ye Gawo sifinakaw olu ka ɲama ye an k'ale lamɛn. Fɔlɔ partenaires dɔ tun bɛ yen olu bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ c'est comme ka se ka wa musakaw fɛngɛ dɔɔni bi bina o partenaires nso bi sisan terroristes ni fɛn minnu mara min bɛ Gawo fanfɛla fɛ sisan o bɛ na o bɛ 200 000 ou 300 000 proposé ka b'a f'i ɲɛna k'i ka na ka taa attaque la i bɛ taa attaque la dɔrɔn i bɛ segin ka na o b'a wari di donc mɔgɔ min fɛn wɛrɛ t'i bolo fo n'o kɔ vraiment a ka gɛlɛn trop donc degun b'an kan kosɛbɛ o baara tanga de. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Mali kɔfɛ sifinakaw dɔw fana ka lasigidenw olu bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan i n'a fɔ Abubakar Jalo n'ale ye Kuwait Mali sifinakaw ka ɲama ye haminako min b'olu fana la ale bɛ a da don la ko fɔ nin kɛnɛ in kan an k'a lamɛn. Gɛlɛya min b'an kan kosɛbɛ o ye an ka taa baara kɛ yɔrɔ minnu na olu bɛ an minɛ cogo min na parce que tunga kɛyɔrɔw tɛ kelen an bɛ arabu jamanaw kan donc a baaraw ni a difficultés ka ca donc an bɛ fɛ ka an kan di nin états généraux in na pour que ka solution sɔrɔ tunga fɛngɛw na yanni mɔgɔw ka taa u yɛrɛ di fagali ma ka t'u yɛrɛ di ɲani ma tunga na est-ce que jamana bɛ se ka ko jumɛn de bila sen kan min b'a to jamanadenw bɛ se ka sigi yan nɔ ka hali jamana fana soutenir o ye kelen filanan maliyɛn jeunesse minnu fana bɛ mɔgɔ feere kɛ minnu bɛ visa fo feere mɔgɔw ma pour que mɔgɔw ka taga u yɛrɛ di ɲani na ka sɔrɔ promesse dɔ bɛ ta u ye minnu tɛ tiɲɛ ye pour que o fana kɛlɛ. O la sa ministre min ɲɛsinnen don sifinakaw ka ko ma n'o ye Abdul Kasim Fɔnba ye ale y'a jira k'a fɔ k'u ka haminakow bɛɛ o na lamɛn nin tile fila kɔnɔna la wa ko nin tile fila tɛmɛna baaraw u tɛna bila ka suma an k'a lamɛn. Mais ko kuma kelen kɔni bɛ yen u k'a bilo hakilina la ni recommandation ninnu dira n'Ala sɔnna a ko ka teli dɛ an bɛna taa a mise en œuvre de la donc n'a daminɛna dɔrɔn il faut que baara ka se ka daminɛ donc k'u cɛsiri hali bi nin ye baara yɛrɛ daminɛni yɛrɛ dɔrɔn de ye parce que u ye jɔli yɛrɛ mun kɛ u ka fan bɛɛ u bɔra o jɔli kelen de bɛna kɛ baara yɛrɛ jɔli la donc bɛɛ de bɛna bila mission na bɛɛ sifi bɛɛ de bɛna bila baara la sisan donc n'an tilala an ka recommandation na an bɛna olu baaraw de bolo da walasa u k'u cɛsiri an bɛ se k'u to yen u ka se ka fin d'année in fêter ka ɲɛ mais ni janvier daminɛna dɔrɔn ayiwa u ka bere ta parce que baara de bɛna daminɛ. An b'a yira k'a fɔ nin tile fila baara kɔfɛ sɛbɛn gafe bɛna kɛ gafe min kɔnɔna la sifinakaw u haminakow ye mun ye o bɛɛ bɛ bila o kɔnɔ a bɛ di jamana ɲɛmaa ma n'o ye colonel Asimi Goyita ye Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. And a happy new year.
VOA Bambara lamɛnlibagaw ka kɛɲɛ ni sanyɛlɛma ɲɛnɛjɛw ye an b'a laɲini aw fɛ a k'aw ka sanyɛlɛma foli a k'olu ci an ka whatsapp nɛgɛjurusira la ni o bɛ tali kɛ 01 20 24 30 47 nga aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔw fɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka aw ka o folikan ninnu tugu la. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas and a Happy New Year. Bi alamsa ina a yirala k'a fɔ ko don farala kalata don kan République démocratique du Congo la a yirala k'a fɔ ko kalata so minnu ma se ka dayɛlɛ kunungo k'olu bɛ dayɛlɛ bi ka vote yaasa kalatalaw ka se k'u ka kalata a ɲɛma a waleya digilen bɛ kosɛbɛ fanga garadabagakuluw la u ye a yira mɔgɔw fɔla ka u daw labɔ fɛnɛ ka u ka nisɔngoya yira ka kɛɲɛ n'a ko ye John Lindon n'ale ka laselikɛla ye minnu cilen don ka taa a kɛnɛ kan yen nɔ yaasa ka se ka a kunnafoniw sɛnsɛnliw kɛ ale ye laseli dɔw kɛ a la Modibo Dambele bɛ a ɲɛfɔ an ɲɛ an ka lamɛn. Denis Kadima ni ale Kongo jamana ka kalatan labɛnso cakɛda o ɲɛmɔgɔ ye ale yɛrɛ de ye laseli kɛ jamana ka jabarani na ko kalafili yɔrɔ minnu ma se ka dayɛlɛ bɛɛ na u ka kalafili alamisadon a ka kuma la a ma piripirilatigɛ kɛ kalafili yɔrɔ minnu ni olu bɛna bila ni lahala in kɔnɔna la a dɔnnen don k'a fɔ seni ɲɛmɔgɔ ale ka kuma la ko Kongo jamana 170 olu kɔni sera ka kalafta arabadon laseli minnu tɛmɛna seni ni ale ye cakɛda ye mun janbɛ kalata labɛnli kɔɲa la ale tun y'a fɔ k'a fɔ ko kalata yɔrɔ minnu ma dayɛlɛ joonɛ fo ka taa se heure 11 ma i n'a fɔ sariya b'a fɔ cogoya min na yaasa kalatala bɛɛ ka se ka kalata i b'a fɔ sariya b'a fɔ cogoya min na laseli dɔ mun kɛra ɲɔgɔn fɛ cɛbɔ 5 ni Martin Fayilu ani Dr Denis Mukwege olu ye weleweleda kɛ Kongo jamanadenw ye ani seni ani fanga ani duniya jamanaw yaasa ko kalataw ka se ka labɛn wagati wɛrɛ la ko mun ye jamana ɲɛmɔgɔ kalata ye Félix Tshisekedi ni ale ye san 60 ni ale ye sisan jamana ɲɛmɔgɔ ye ni a bɛ fanga ɲinina kura ye tuguni sarati filanan na a ɲɛma a fadema mɔgɔ 18 o de bɛ yen jaabiw kɔni makɔnɔnen don décembre kalo tile 31 san 2023. Nakama dogo mali kura au nakama dogo nyana nakama dogo mali kura yo au nakante dogo nyana Washington konona na yano au nakama dogo nyana nakama ni duga jabi usigilen file au nakama dogo nyana de nakama dogo kayatu yo au nakama dogo nyana nakama dogo Mariamu yo au nakama dogo nyana nakama dogo Modibo au nakama dogo nyana nakama dogo Mamedi yo au nakama dogo nyana nakama ni duga jabi sigilen file inakama dogo nyana. Ayiwa ni mena tananye banisirala ka fe no ayirala ka fɔ ko halisa banisirala ba ka fitna jigina Hamas mɔgɔw ka Gaza fanfɛ bulu fɛ ne ka dɔ fara halisa mɔgɔ fagataw kan ayiwa ni ko ninnu bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔla ka kɛ ni Hamas ka bingani ye banisirala kan min waliyara octobre kalo tɛmɛni tile 7 waati la Modibo Dambele. Hamas jɛkulu ka kunnafoni cakɛda ye laseli kɛ arabadon ko a dɔgɔyalenba ye mɔgɔ 20 minnu fagara kabi kɛlɛ wulilen octobre kalo tile 7 duniya jamanaw ka kɛnɛya cakɛtɔnba ye laseli kɛ alamisadon ko dɔgɔtɔrɔso fosi tɛ Gaza kɛɲɛkayanfan na mun bɛ se ka baara kɛ tuguni ko banabagatɔw bɛ waleya gɛlɛnw de kɔnɔna la u bilalen d'u yɛrɛ ma u bɛ dumuni ani ji u b'olu de delila duniya jamanaw ka kɛlɛya tɔnba ale tun kan ka alamisadon sɛbɛnfura dɔ ladon yaasa kɛlɛ bɛ se ka jɔ cogoya min na sifileli fɔlɔ minnu kɛra ni olu ma se ka tɛmɛ ka da ka u ma Washington ka dɛmɛ sɔrɔ États-Unis ye u ka veto kankan hali n'a sɔrɔ tɔn ɲɛmɔgɔ Antonio Guterres ale ye weleweleda ko ka marifaci lajɔ adamadenya tɔpɔtɔli yɛrɛ hukumu kɔnɔna la bani sirɛla fanga ɲɛmɔgɔ Benjamin Netanyahu ale fana y'a yira k'a fɔ ko mun ye lajɔli ye k'o tɛna se ka kɛ ko fo Hamas ale si ka latunu. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la.
san 16 kɔfɛ Tikenja Fakoli seginna ka taa Burkina Faso a bɛna taa ka kɛnɛ sigi ka ɲɛnajɛ bolo bila o de senfɛ VOA Bambara ka laselikɛla min bɛ Bobo Julaso Alidu Wedrago ale ye masala sɔrɔ a fɛ u ye baro kɛnɛ sigi kɛ an k'u ka masala lamɛn. Voilà, Tikenja Anoula avec jamana sa ba kan fara ɲɔgɔn kan ayesra mena ay ale sɔrɔ cogo di ba ye dɔnkili la mena mais mɔgɔw tuma an ka kuma faamu bon kontanen ba de do ala y'a kɛ an ma sa an y'o ye quoi donc i b'a dɔn farafina ye jamana 50 ani jamana 4 de farafina jamana min bɛ nafolo b'a bɛɛ bolo ni ko nafolo sanu ni jama ni fɛn caman de b'an bolo donc n'an y'an fara ɲɔgɔn kan n'an y'an manu ɲɔgɔn na k'an fara ɲɔgɔn kan bɛɛ b'an bonya parce que mɔgɔ bɛ bonya bi dunuya kɔnɔ soit nafolo b'i bolo soit bombe b'i bolo bon nafolo de b'an bolo jeunesse fana b'an bolo voilà et donc an ye dɔnkili la mɔgɔw tun b'an faamu an b'a fɔ alhamdulilayi parce que bi mɔgɔw y'an faamu ni farafina kɛra ɲɔgɔn kan an bɛ fanga sɔrɔ mɔgɔw bɔra bi faransi bolo an bɛ taa irisi fan fɛ aw bɛ hakilinata b'aw fɛ bi bon ne ka hakili la ka bɔ faransi bolo ka taa irisi bolo bien ka taa nin bolo ka taa nin bolo ne ka hakili la an kan ka compter an yɛrɛ de kan voilà mɔgɔ si tɛna an ka situation changer an place la mɔgɔ fana tɛna se ka na an dɛmɛ gansan k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ yen min bɛna an dɛmɛ parce que an cɛ ka ɲi o tɛ mɔgɔw bɛna an dɛmɛ parce que u ka intérêt de bɛ yen ne bɛ se ka min fɔ africains ɲɛna an ka compter an yɛrɛ kan an bɛnbaw kɛlɛkɛminɛnba tun t'u bolo mais u tun bɛ wuli sɔgɔma ka taa kɛlɛ kɛ pour que k'u ka jamana k'an ka dugukolo protéger donc bi an yɛrɛ ka wuli k'an ka kɛlɛw kɛ ni mɔgɔw ko k'u bɛna an dɛmɛ u bɛ se ka na an dɛmɛ parce que mɔgɔ n'i ta wulila i ka so la i tɛ différence kɛ kɔgɔji ni baji cɛ o e kɔni bɛ ji de ɲini k'i ka ta la sa donc bi an ka jamanaw ta ban an ka jamanaw la mɔgɔ nana ni ji ye a kɛra kɔgɔji ye o a kɛra baji ye o a kɛra ji o ji o an kɔni bɛ ji de fɛ k'an ka ta faga donc n bɛ se k'o Mali kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ bi k'o yɛrɛ ka Kidali minɛ ka kɛ o ta ye ayi ale nouvelle ni accueilli cogo o diyara n ye ka tɛmɛ ko bɛɛ kan parce que minnu ko k'u tun bɛna an dɛmɛ u nana depuis 2013 ka taa 2013 fo 2021 u ma se ka Kidali yɛrɛ minɛ yanni ko ka djihadistes combattu donc an ka denw yɛrɛ ko k'u bɛna kɛlɛ kɛ u ye kɛlɛ daminɛ a ma mɛn u ye Kidali minɛ donc o ye n ka kuma kɔrɔ ye n ye min fɔ sisan ko an kana compter mɔgɔ si kan an ka compter an yɛrɛ kan donc n bɛ se k'o de fɔ mais min bɛ yen fana n'an ye kɛlɛ ninnu gagné an bɛ se ka an disi bugɔ an denw ɲɛna n'an mɔdenw ɲɛna ko an ka jamana mɔgɔ tun bɛ ɲini ka na an ka jamana minɛ an na an yɛrɛ de wulila ka kɛlɛ kɛ o fierté fana bɛ k'an na an b'o fɔ an denw ɲɛna an denw fana b'o fɔ o denw ɲɛna. nin tun ye Ja Fakoli ka laselikanw ye minnu taara Alidu Wedrago fɛ ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn sisan Fiaka bolo. Coupe d'Afrique des Nations CAN Côte d'Ivoire bafel moni saba mi metan sanwɛrɛ bafel moni nani janvier kalo ani février kalo la a labɛnniw bɛ sen na Mali fan fɛ ka d'a kan Mali bɛ ye a kɛnɛ kan janvier kalo nata tile 6 san bafel moni nani Mali sama tɛ se ka o forobatɔn ko don ale bɛ Guinée Bissau bisimila badenya sɛbɛn dɔrɔn ta ɲɔgɔn dan na Bamako stade du 26 mars la ni a badenya sɛbɛn dɔrɔn ta ɲɔgɔn dan kun cɛra Guinée Bissau sɛbɛn dɔrɔn tanaw bɛ Côte d'Ivoire sira ta ka taa u ni yɔrɔ ta CAN kɛnɛ kan hakilina jiginna Côte d'Ivoire CAN jatigi ni Guinée Bissau de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kurulum karili ɲɔgɔn dan na n'an ko match d'ouverture o bɛ tan san wɛrɛ 2024 janvier kalo tile 13 Abidjan Guinée Bissau ka fara Côte d'Ivoire kan Guinée équatoriale ani Nigeria olu de bɛ kulu kelen na n'an ko groupe A badenya sɛbɛn dɔrɔn ta ɲɔgɔn dan mi kɔfɔlen filɛ Mali ni Guinée Bissau ni ɲɔgɔn cɛ o fana bɛna kɛ sifilɛ belebele ye Mali ma Mali ka bɔko fɔlɔ poule kɔnɔna na CAN kɛnɛ kan janvier kalo nata tile 16 Afrique du Sud ɲɛkɔrɔ Mali ka poule ɲɔgɔndan filanan bɛ 10 janvier kalo nata tile 20 Tunisie ɲɛkɔrɔ poule ɲɔgɔndan sabanan ana laban janvier kalo nata tile 24 Namibie ɲɛkɔrɔ Mali ka kulu n'o ye Mali ka groupe ye o dagayɔrɔ bɛna kɛ Korogo de ye o ye Côte d'Ivoire dugu dɔ ye VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré ka laseli don. An balimaw ni tiɲɛ an ka bi Mali kura kɛnɛ ye kunnafoni minnu sɔrɔla ka fara ɲɔgɔn kan olu labɛnna Cheikh Thierno fɛ a laseliw kɛra aw ye ne Keyatu Traoré fɛ an bɛ laɲini kɛ aw ye aw k'aw sɔgɔlen to an ka kunnafoni siraw la radio ani télévision fɛ ni tun ye Keyatu Traoré kumakan ye Mali kura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ.